Ye suratul hijri ajira magandi ayambi kononton ani kononton de da li qur'an suran tan duruna de bi duru annanna don jiginina ayambi kononton ani kononton kelema keme woro ani bis duru ani segi harafu bafla ani keme wolobla ani bi kononton ani wolobla بسم الله الرحمن الرحيم الله أعلم بمراده بذلك ني آية نونو ني كتابك آية وي ني كلام فين ني بانغاليدو أكاچا يود الذين من موبانتا من كافرنا هل نولو كرا مسلمين اسلاموي ربما ينكروا جماعي نيغوا كاچا اسكا كرودي ربما كرودي كاچا يوا ناكلا كدغدو ربما للتكبير للتكسير للتكثير أودي بأون فرفني أنكا يانو فإنه يكثر منهم تمني ذلك وما كافة لها أن الجر nga naw ga qaida ti andanye de anfile ga fujogo mi de naw ga qaida yere rubba ma'al mudari'i yadullu ala taqlil ni rubba dona mudarula dona kure ko mancha akado nawtu ga qaida odi naam na gerawe ikado siran alqiyama siran de ujatike nam ego to enno يأكلوا nobe dumnige ويتمتعوا awa gadamu ويلههم الأمل natabu usugula فسوف soni يعلمون badon وما أهلكنا ikado ka fuko ni ay sozi nana jami kono tafsir do ko ni mandon folo mana kira ka sahabo ulu nyana ni munye ka banjem ani danganiya ngani mando lama ala kira ko abina halakini bakhiliya ani nata tege mageliya ani nata ko de bina mando folo halaki lote nyumanya ani danganiya mandon folo nu nyana ni ode nga mandon lama ulu bina umma ko bina sa ni tege mageliya yi ani natabantiya ni anga sapaw la jebi iba zoro nata en fanga ga bon la kusobe limana jon mando man chabile bela jelen gera natabanti de fin beba poga ke fentigi wa fin mi fana do dandala ko fentigi de ga fengo ka boga teme ali fantanga min daga cha na ga donin soro ka faratanga akarai ka fo ko hinewa o bana ni tara ka taa delige foyti dima fo ibe nafrotigu kame ne ye fantan ni fantan kamana gwanto desebato dona nafrotiga a nafrotigi ɲɔgɔn b'a fama a bɔlen ko ɲɛ kun bɛ wulu fatɔ la munumunu na yan i ka da in na yan ne kɔnɔ an b'i kin de fantan min nana deli la de o de ye wulu fatɔ ye ye kabako ye koyi hinɛ bana pewu bisimilayi وما أهلكنا an ma alakilige من قرية dugusila إلا ولا ko k'a sɔrɔ sanga de b'ale malumun no dɔnnen do ما تسبق min ummatin ajalaha manson ti sita ka sanga kɔn وما يستخرون diyakaru kaba mayre وقالوا magan gafiru ko يا أيها الذي ya cɛ o cɛ min نزل n'o ye ذكره kurana jigin عليه a kan إنك e cɛ o لمجنون i ye fato de لو ما تأتينا fato fana aw y'a juru juru mɔgɔ dɔ kan na wa a y'a bolo ja maa kana fɔlɔ a ye maa gosi fɔlɔ o kelen in kalo ye de
lawma ulu ko fatoro ko ina ko le kana amma bil ni malaikati malikaw ni ciko bima in kunta ni kera tienfalaw do ye ma tanazzalu lil malaikati ala ko malikaw ti jigin illa bil foni haqqi tiende no la zabaye ma kanu no dungun gera hukumage hukumabe mama kono ne nyodu layru tarade inna nanu aun tigi aun de qur'ana jigin wa inna aun aun tangale bawe la qur'ana bo falanini yelemanini awa ka tura kanga ka boma nam walaqad arsalna hal ni mi do sura ko ni baye waba titola de nam walaqad arsalna abati aun chilige kago enye في شيع الأولين ما فلوك جمعلولا الناصر كتاب فلو مغوي فلنون كي كدو سرسراكم ما يأتي من رسول كراتنا هما إلا كانوا كوكاكي يستهزئون ويلبونا نوي كذلك وجوين دلا أم بسكنا إندو في قلوب المجرمين جنوب كلاو دسكنا لا يؤمنون نتلي مانيا ناي قد خلت سنة الأولين أباتي ما فلوك اللالة تمنا ولو فتحنا بابا nangu ye daile uka kabasambe nutlena odaina nubiyele لقالوا ukumbavo إنما سكرت oyi أبصارنا an nyewde awa bali بل yan nyewde sikara ka bali ka ba khayelima بل abla نحن an ye mawe an gordoledo ولقد جعلنا بروجا abade an ye burujuke في السماء sangolola وزيناها dolo ka buruju utemen siraw dolo temen siraw no ye dolo garaw ye an y'o kɛ sangolo in na dolo gara tan fila de don tan fila hamala thawru jawzata saratani warama leto sumbula limidani warama aqrabum biqawsin lijadin nadaha dalwu birkatal hitani ni y'o tɔgɔ ye ni ye buruju o bɛ komi n'a fɔ etasi bɛ cogo min de buruju fana bɛ sanfɛ o cogoya de la awɔ dolo ka tɛmɛ siraw la kɔni dolo ka ca ni ɲɔgɔn ye dolo jumɛn bɛ taama nin buruju kɔnɔ nin sonkaso dolo jumɛn de bɛ jigin a kɔnɔ o ye dolo 7 de ye dolo kisɛ 7 de buruju tɛ dolo ye de buruju ye dolo jigin yɔrɔ de dolo ka étage dolo yɛrɛ de ye kawkabu ye kabakubu ninnu olu ye 7 de ye zuhalun shara marikhahu min shamshi fatazaharat li'utarid al-aqmaru zuhalu mushtari marikh shamshi zahratu ataridu qamar ninnu de taama nin dɔn ninnu kɔnɔ bisimilayi bon i y'a dɔn tile fana tɛ tile 7 ye wa dolokisɛ ninnu ye 7 ye tile fana ye tile 7 ye o tile 7 fana bɛ taama nin buruju ninnu kɔnɔ voilà comme tile ninnu fana bɛ taama dolo bɛ n'a ka don de don dolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ 24 heures de ta nka a bɛ tile min ta a t'o su ta de a ka tile bɛ yen a ka su bɛ yen voilà ni a y'a sɔrɔ an ka jadwali dilanlen nin yɔrɔ in na an kun ye mɔgɔ lafiya baara la nin yɔrɔ la jadwaliw dilanlen kun bɛ an bolo bon kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛma an bɛ san min kɔnɔ komi ɲinan o ta dilanlen bɛ yen an bɛ ɲinan min k'a fɔ an bɛ buruju min na sisan voilà n'a ye awa an jɛ an bɛ se ka kalo ta fana dilan komi kalo ta o ban ka teli quoi ni kalo banna dɔrɔn o y'o dawuru bannen o calendrier bannen bon dɔw dilannen bɛ san ni san ni maa min ni maa dɔn ko calendrier ninnu bɛ maa min bolo a b'o la a b'o la bisimilayi jufa kɔnɔ ta in ni dɔnni ta in bɛ
nam وزيناها an ye doolun nun masiri linnaazirina filɛlikɛlaw ye وحفظناها an ye doolun nun danga من كل ka bɔ شيطان sɛtanɛ bɛɛ lajɛlen ma rajiimi n'o ye farala bɔnfɛn ye إلا من fo sɛtanɛ min استرق n'o ye السماء mɛni suɲɛ فأتبعه الشهاب doolo b'o ba to sa mɔbɛnnu n'o bangalen dɔ والأرض an ye dugukolo bama مردناها an y'ale fɛnse وألقينا رواسي an ye kulu sabatilenw fili فيها dugukolo in na وأنبتنا an ye fɛlɛnni kɛ فيها dugukolo in na من كل شيء kabini fɛn bɛɛ lajɛlen na موزون n'o sumalen do وجعلنا معايشة an ye balo sababuyaw kɛ لكم aw ye فيها dugukolo in na ومن ani kumana an ye maa kɛ aw ye لستم n'aw ma kɛ برازقين o fɛn ninnu ye birazikina ni gɛrɛsɛgɛlɛbagaw ye adamaden b'o la bagan b'o la sokɔnɔ bagan tɔw b'o la nam وإن من شيء foyi si tɛ yen nɔ إلا عندنا ko k'a sɔrɔ o mankansan gɔnɛgɛ bɛ anw de bolo وما ننزله an yɛrɛ t'a jigin إلا بقدر fo ni hakɛ de maalumin n'o donnen do وأرسلنا an رياح ye fiɲɛw ci لواقيا gosilibaganw ye وأنزلنا u bɛ معا kɔnɔ sigi kabasenw na gosili in kɔrɔ y'o de ye komi baganw bɛ ɲɔgɔn gosi cogo min nam وأنزلنا معا an ye ji jigin من السماء ka bɔ ni sanjɛ وأسقيناكم an ye aw lami a la وما أنتم aw dun ma kɛ maralibagaw ye ji ɲɛ وإنا anw anw tigitigi anw de bɛ ɲɛnamayali kɛ anw de bɛ fagali kɛ anw anw de tiɲɛtabaw ye bɛɛ halakilen ko anw de bɛ to ولقد علمنا المستقيمين a b'a dan ye kannabagaw dɔn منكم kabini aw la min ka dali kɔnɔ ka daminɛ adama la ولقد علمنا المستأخرين a b'a dan ye yakɔrɔbagaw dɔn وإن ربك n'an ka da kɛmɛ don ma nin y'a kɔrɔ dɔ ye a kɔrɔ filanan awa a kɔrɔ filanan ye min ye sapa maa min bɛ don sapa fɔlɔ la minnu min bɛ don sapa fɔlɔ la ko ala ko k'a b'olu dɔn olu bɛ don sapa fɔlɔ la baraji ɲinini kama ani ala ɲɛ siranɲɛ kama ko ala ko k'a b'olu dɔn wala ka da alimina mustakirina cɛ jogo jugu minnu o jogo tiɲɛnen dɔ musoko fa b'a dɔw la hali ala ma taa misiri n'u donn'o fana kɔnɔ o b'a sɔrɔ u jarabilen bɛ muso dɔ la u tɛ taa sapa fɔlɔ la de o bɛ taa sapa laban de la i y'a dɔn ka fɛn dɔ don an ni musow cɛ o ye bidiya de ye misiri kɔnɔ k'a fɔ ka jiri dɔ jɔ misiri kɔnɔ wala ka kɔgɔ jɔ misiri kɔnɔ ko nin ye musow ka fan ye nin ye cɛw ka fan ye o ye bidiya de ye ko kura don silamɛya kɔnɔ a kun tɛ yen nɔ ko sa in na de u bɛ k'a kɛ n'o tɛ ala kira ka misiri o ma deli ka don a la fɔlɔ a bɛɛ bɛ kɛnɛ kelen de kan ala kira ka misiri bɛ ten de bɛɛ bɛ kɛnɛ kelen kan a kun bɛ ten de fɔlɔ la de voilà sisan nɔ différence bɛ yan musow donda kɔni bɛ yen nɔ musow bɛ taa fan dɔ fɛ n'o tɛ différence ba tɛ alikaba misiri y'a dɔn kɔni o kɔni tɛ o alikaba misiri ye hɔrɔn de ye ne ma misiri ye min compliqué-len don ka tɛmɛ o kan n'i ma kɔlɔsili kɛ ka ɲɛ dɔrɔn i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ musow ka sapa kɔnɔ a bɛɛ ɲagaminen bɛ ɲɔgɔn na awɔ i b'a sɔrɔ muso nin jɛkulu nin appartement ye muso ta ye mais i bɛ tɛmɛ olu kan dɔrɔn i bɛna se cɛw ma n'i ye dɔɔnin kɛ tuguni i bɛna se muso jamakulu dɔ fana ma parce que misiri ye hɔrɔn de ye k'aw musow bɛ kɔfɛ ayi wala bɛɛ bɛ ɲɛ sama muso ka fɛn yɔrɔ min dɔrɔn fo fanba bɛɛ ye muso ye o de kosɔn n'i m'i cogo dɔn i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ musow ni ɲɔgɔn cɛ nin yɔrɔ la minnu tun bɛ bɔ kɔfɛ minnu bɛ jɔ sapa laban na ni u ye ruku kɛ u b'u senw waa ka bɔ ɲɔgɔn na ka ruku k'u kunkolo jigin kosɛbɛ ka muso lajɛ u senw ni ɲɔgɔn cɛ u to sali kɔnɔ e bɛ sali la i bɛ wale muso file la a cayara de نعم كانت امرأة تصلى خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم كانت امرأة كم مسدو كيرا تصلى خلف رسول الله صلى الله عليه أبي سلي على كيرا كوفي صلى الله عليه وسلم وسناء من أحسن الناس مسدو تشير لا كونغاي من أحسن الناس
مولا نمانو فكان بعض القوم ما دو كيرا يتقدم حتى يكون في الصف الأول بتاجو سبب فلولا لئلا يراها يلا تاكناي ويستأخر دو بعضهم بتوكو في حتى يكون سبب في الصف لبانا الآخر فإذا ركب ناير كولا نظر من aba تحت abe muso fule akamankun jukoro فنزل الله القرآن ah المستقيم naam ko ni jigira dela akun ganga muso to sodi akumanga ta misirla ere muso ka misirla tawa fukanga sirala muso minu mita misirla udonendo muso be manga ta muso ni fitna bikena e akanga misirto ibe asutro lenda falenga sen nam وإن ربك imma ale tigi يأسرهم abu faranyonga إنه Allah Ta'ala حكيم aka kiri benen do aka barawla عليم don kela do naga damfewnye ولقد خلقنا الإنسان walla badam ya da madinda من صلصال adama din ritiri adama irede kodo mal tabul de la ma ko adama din من صلصال ami adama da min salsalin kamini bogo mangambo bala من هماء kamini bogo fina مسنون na tolledo ولجان an jina fada no iblisu خلقنا anya eleda من kago قبل adama kaddalinye من نار samumi سموم kamil siwo la siwo la temeni baga tasmala tasman billahi min siwo fi nam ikatuma tasi قال ربك tumami ni mago malikauma إني ne خالق nye بشرا manin fin dabaye من صلصال kamini bogo mangamo bala من هماء kamini bogo fina na toliledo فإذا ni nya سويته dage tumami ونفخت ni felige فيه ala من روحي kamini nina وقعوا aibi ساجدين lahu ay sajidina sujudi bi magawiyaye فسجد الملائكة malikaw sujudila ube la jele إلا fo iblisu أبى ale bana أن يكون akage مع الساجدين kafara sujudi bi magaw kan قال alago يا iblisu yo ما لك monde yibali ألا تكون ni make مع sujudi الساجدين kafara sujudi bi magaw ma قال iblisu go لم أكن ne make يا سجدا nimbe sujudi be لبشر manin fiye خلقته e oda من صلصال kamini bogo mangamo bala من هماء kamini bogo finna no toliledo قال ibe alago واخرج bo منها kabo sanfe wala arjene masurnya la فإنك bari e farala bon fenye وإن اللعنة dangali be عليك ega إلى يوم fokata الدين barajili doma قال iblisu go ربي nema فانظرني wala ega nema kono إلى يوم kadoro domi lubu kuno dona قال alako فإنك من ibe wele المنظرين makono fendoye إلى يوم الوقت kada wati doma min donne doye buru fie doye قال iblisu go ربي nema بما ni fen sabuye أغويتني ne na lafili لأزينن wallahi be masirlige لهم adamadenw ye في الأرض dugumakolo la ولأغوينهم ko jugu mbo de ɲɛw ɲɛkɔrɔ ala kuta ko mbo ko o ni dɔngɔ ko ye nam ولأغوينهم wallahi mbo lafili ajma'ina o bɛɛ lajɛlen إلا fo ka عبادك jɔnw kaminu la المخلصين n'o ye jɔn sugandilenw ye قال alahu taala ko هذا ni صراط nin ye siratigɛ de ye علي ne kan مستقيم a tilennen do إن ne ka jɔn sugandilenw ليس سلطان dalu tɛ لك iblisu ye عليهم o kan إلا من fo maa min اتبعك n'o tuguri ko kamini filibantiw la وإن i جهنم ka yɔrɔ jahannama موعدهم o de y'u ka waati fɔlen ye أجمعين u bɛɛ lajɛlen لا سبعة أبواب donda wolonfila de bɛ jahannama la جزء jahannama donda wolonfila de b'a la ala k'an kisi jahannama ma جزء jahannama laza saqiru saqara alhutamatu alhawiyatu jahannam laza sa'iru saqara alhutamatu alhawiyatu ne jole so wolonfila do jahimu jahannam laza jahimu sa'iru saqara alhutamatu
الهاوية voilà جهنم لذا جهيم سقرة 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 من غير جهيم بنعبي جهنم لذا سقرة سعير جهيم اللي هو تماتو الهاوية ابن ذلك جهنم كلهم ولا فلاني على كان قسامة بسم الله لها 7 أبواب دون دولة فلا باي جزء تلام يروبي لكل باب دون دبلا جليني منهم كامينولا مقسوم لو تلاليدو إن المتقين سلاما كتالي كلاو بيدو روتولا كافرو بيدو روتولا مي كافر كونغلين مانا هكذا نصارى بيدو روتولا يهودية بيدو يردلا ماجوسو بيدو يردلا كما لا سريانا ايرو جوكرولين مينغا دونا بلا جلين منافقو دي بيدو ان المنافقين في الدرك الاسفل من النار ولو بيدو ايرو جوكما بالا نعم إن المتقين إيجار على إسرائيل جون في جنات ولو بناولا وعيون أن يجينيو يدخلوها أيدو على أرجننا سلام نيكيسي آمنين hala kauna hakilla tigelendo basigilendo ونزعنا ما an fin sama gabo في صدور min be arjana denw disiwla غل kamini mɔnena u je balimaw ye سرور u bɛ liw kan u متقابلين ɲɛsinnen bɛ ɲɔgɔn ma لا يمسهم نصب sɛgɛn t'u maga فيها arjani kɔnɔna na وما هم o magɛrɛ ni bɔ fɛnw ye منها kamini arjana na نبئ عبادي mawlamin e ka ne ka jɔnw kibaruya أني k'a fɔ ne tigitigi ne de yafabaga ye arahimu ne de hinɛbaga ye وأن jigiya عذابي caman de bɛ nin aya in kɔnɔna na a fɔlɔfɔlɔ a ko ale ka jɔnw madama n'ale ka jɔnw dɔn a tɛ tɔɔrɔ s'u ma anniya o ye tawkidi ye ana o ye tawkidi ye al o ye tawkidi ye ghafuru sigati fa'ul o ye tawkidi ye arahimu tawkidi dɔ naam wa anna adhabi wal adhab al alim tawkidi ba bi afana lan ga ti do mbo nam وأن عذابي ka fanne ka lazaba ode yangata ode العذاب yangata ye min torole do ونبئهم e ka jon kibaruya عن ضيف wa ibrahim ka dunama إذ itumami دخلوا ni malika dunaw dona ibrahim kan وقالوا ko سلام an yi fo قال ibrahim ko إنا an fana yaw fo nga وجلون an yi siranbato ye aw nye قالوا u ko لا توجل kana siran إنا an نبشرك anw bɛ nisɔndiya بغلام ni denmisɛn ye حليم naam denmisɛnnin min n'o ye muɲuba ye alimin n'o ye dɔnnikɛla ye قال a ko أبشرتموني yala aw ye ne nisɔndiya wa على أن ka d'a kan مسني الكبر ni koro ye ne maga فبما a bɛ nin mun de n'a bɛ nisɔndiya n'o ye u قالوا ko بشرنا an ye nisɔndiya de ni tiɲɛ ye ولا تكن kana kɛ من القانطين jigitigɛbagaw dɔ ye قال ibrahim ko ومن maa jumɛn dɔ يقنط n'o bɛ jigi tigɛ من رحمة ربه ka bɔ a ma ka hinɛ ma إلا fo الضال filibantiw de قال a ko فما خطبكم mun de y'aw ka ko ye أيها المرسلون ya ciden ninnu قالوا u ko إنا inna anw رسلنا u y'an ci de إلى قوم ka sɔrɔ mɔgɔw ma n'olu ye junubikɛlaw ye إلا على لوط fɔ loti yɛrɛ ka so dunkew إنا anw لمنجوهم y'olu kisibaga de أجمعين o bɛɛ lajɛlen إلا امرأته fɔ a muso jugu قدرنا an y'a jateminɛ إنها ko muso in لمن الغابرين ale bɛ wuli tobagaw dɔ ye فلما tuma min جاء ja alimursaluna ni cidenw nana lotu dunkew ma قال lotu ko إنكم aw ye mɔgɔw ye منكرون an ma dɔn dɛ قالوا u ko بل a bila i جئناك ti anw don ka anw nani ma de بما ni fɛn ye كانوا
نيكا موكرا يمطرون نبو دبل جugudla mungar يمطرون نبسيكا ولا وآتيناك أنانيما بالحق نيشي وإنا لصادقون والله نيجي فلاودي فاصر تاما بأهلك ni dungewe بقطع ni wati doye من الليل kamini sula واتبع أدبارهم eko noudon ولا يلتفت أحد masikana kofle mingom kamina ula ومدوا aiteme حيث yoro tumaruna nubaw nyamari ula وقضينا anye wahidi إليه kadurama ذلك الأمر okoinna أن دابر kafon هؤلاء nunko مقطوع atigeledo sogomada wadila وجاء أهل المدينة dugula mo nana يستبشرون ubeni soja قال lotokuma إن هؤلاء ikadu nunu ضيفي nunu nega dunawye ولا تفضحوا agana malo واتقوا الله ayisira alanye ولا تخزوا agana ne malo koye قالوا uko أولم ننهك yala on may fatantiyawa عن العالمين kabo duna kabo danfen dunan fananima قال lotuko هؤلاء nunu fule ne demusoye إن كنتم ay silamaya na ukera fa'ilina ulu furul kebawe لأمرك ningallani ma lamini siye إنهم nya faye ngo ala kallani ala krasi akola amru ko krasi nam ako ngallani siye إنهم ulu لفي سكرة umuga sikarali konnana ya mauna ubikuna siri فأخذتهم السيئات kasikangele nyumina مشرقين lebo wadila وجعلنا ange آلهة dugu inzanfelage صافلة adugu malaye وأمطرنا ange حجارة farasanji عليهم ukan kamini bogodlalena من الآيات dalu caman be في ذلك o folena للمتوسمين ala ka kelebantiya kan kolosilibaga ye وإنا i k'a dɔn lotu ka dugu ninnu لفي السبيل o bɛ nisira ye muqimi n'o basigilen bɛ kurɛsikaw bolo ka taa sami إن الآية dalu bɛ o folen na للمؤمنين ni mana jɔnw ye وإن كان أصحاب الأيكة zimini tu dunkew kɛra ظالمين dɔɔnikɛlaw ye ne suwabu ka mɔgɔw ye فانتقمنا an y'an ta juru sara منهم kabini o la إنهما i k'a dɔn k'o dugu fila in لبإمام o bɛ nisira ye مبين ne o bangalen don ولقد كذب أصحاب الهجر a b'a di fɔlɔn dunkew nkalontigiyara المرسلين kɛra wula samudakaw ye وآتيناهم an y'u sɔn آياتنا an ka kabako la ɲɔgɔnmɛ la وكانوا o gora موردين balibagaw ye kabama وكانوا o kɛra ينهتون u bɛ leseli kɛ من الجبال kabini kuluw la sow la u ba sigilen وأخذتهم السيئات kasikangele ɲumina مصبحين dugujɛ waati la وما أغنى ما fɛn ma nafa ɲɛ ka ɲɔni kɛ ka b'u ma كانوا n'u kɛra يكسبون n'u b'o baara وما خلقنا السماوات anw ma sankolow da والأرض an dugumakolo وما ani fɛn min بينهما n'o bɛ sa ni dugu jɛ fo ni tiɲɛ de إن الساعة kiyama sanga لآتية wallahi nabaga do فاصفه e ka tɛmɛ الصفا yafa la alijamiya n'o jɛ ka ɲi إن ربك e ma هو ale tigitigi ale daliba jugu gelen ye العليم ale de ye fɛn bɛɛ lajɛlen dɔnbaga ye ولقد آتيناك a b'a ta anw ye mamala min ni sɔn سبعا wolonfila la kabini mafilafila fɛn na doko nin ye fatiya doko nin ye seere wolonfila ye doko ni bonya kurana yɛrɛ de ko do والقرآن ani kurana العظيم n'o ka bɔn ko doko y'a tubayani nam لا تمدن عينيك i ka ni ɲɛw bama إلى ما ka dɔrɔ fɛn ma n'an ye daamuli kɛ n'o ye أزواجا muso ye nɔnɛya camanw na منهم kabini diɲɛ denw na ولا تحزن kana dimi عليهم u kan واغفر e جناحك k'i kama majigi للمؤمنين limana jɔnw ye وقل e k'a fɔ إني ne أنا ne de ye نذير bagabaliba ye مبين n'o ka bagabali bangalen don كما o kɛra komi n'a fɔ cogo min أنزلنا n'a ye kuranɛ jigin على المقتسمين n'an ye jiginin kɛ alal muqtasimina tilalikɛlaw quoi minnu ye maga nugu tilalikɛlaw dɔw ko yahudiyaw de dɔw ko ayi de kurasikaw do u ye maga nugu tila dɔw ko k'a fɔ ko ala kɛra ye dɔnkilidala ye dɔw k'a fɔ ko jinakanfɔla do dɔw k'a fɔ ko faturu
nam الذين olu minnu جعلوا ne ye القرآن kuranɛ kɛ edina tilamayɔrɔ ye وربك nga lani ma ye لنسألنهم wala an b'u ɲininka ajmaina o bɛɛ lajɛlen عما ka bɔ fɛn ma n'u kɛra n'u bɔ baara فاصدع bangali kɛ بما ni fɛn ye n'u bi ɲamaruyaw la وارد i k'i kodi ka bɔ filankafu ma إنا anw كفيناك y'i kisi المستهزئين yele bɔnnabagaw la الذين yele bɔnnabaga minnu يجعلون n'o إلها bɛ batufɛn kɛ ka fara ala kan n'o ye batufɛn wɛrɛ ye فسوف sɔɔni يعلمون u bɛna dɔn ولقد نعلم alimusatin jama dɔw kabinigi awa kurasiw la olu tun bɛ yele alakira la sallallahu alaihi wasallam naam jɔn ni jɔn dɔ وهم الوليد بن المغيرة والعاص بن وائل ودي بن قاس والأسود بن المطلب والأسود بن عبد يغوث نعم فقال مرة برجل نبال هو يجر إزارهم وليد من دمنا نيتشيدوي ويلسلك لا من زدو كما لم بارك يا وليدوي ناكا تشكرواي akele me gaga fini fofo alako ko ki ga fini korta ko destina lendo ala kara yɛrɛ fana ko ten ko ka fini korta a kana fini fofo i nɔfɛ ko b'a to i ka fini senuma bɛ tɔn nka walidu ale mako kun t'o la de فتعلقت قطعة walidu mako kun t'o la walidu ye mun kɛ ale ka fini kun bɛ fofo a nɔfɛ de a nana tɛmɛ miniseke la k'a sɔrɔ fini bɛ ka fofo a nɔfɛ jiri kunkurun dɔ dulonna a ka fini na a sen jɔra o kan ka sen sɔgɔ ala ni kamalenbaya bolo ka taama sen yɛlɛma o ma diya ye ka biri ka ŋɔni bɔ a sen na o ma diya ye a ye ala minɛ jama sigilen ɲɛ b'a la ka taama jiri kunkurun in kan fo a y'a sen sɔgɔ fo ka sen so a ka fatuli sabu bɔra o de la sara bari o toli la عاص بن وائل naam ani As bin Wail خرج على راحلته ale bɔra على راحلته naam a ka yɛlɛ ka fɛn kan يتنزه فدخل ko سوى a bɛ taa awa a yɛrɛ lafiya fiɲɛ la dɔɔni فدخل a سوى donna fɔlɔn dɔ la فدخل سوى ŋɔni dɔ donna a fana sen kɔnɔna la فانتقم sen fununa a sara بعدي بن قيس ani Uday bin Qais ثواب Harith bin Qais do wala Harith al-Quyuh naam ابن طلال naam طلاتلة ne ni joli o de tun bɛ ka boli ale nun kan a n'a ɲɛw Laswad bin Mutalib Jibril y'ale kɛrin ni furabulu aba nugujilama ye a ɲɛ fiɲɛra الأسود بن عدي naam a ye kunkolo kɛ ka ko gosi fo ka sa awa Laswad bin Abi Yaghuth أصابه مرض bana dɔ y'ale minɛ فمات به o ka kolera bana ninnu olu de y'ale minɛ ji sama bana bɛ yi litiri jɔjɔli sama ka b'i la i bɛ faji la dɔn o de y'a minɛ a tora la parce que olu de tun ye gafe dilan ka janfa dilan alakira kama sallallahu alaihi wa sallam ko ka anbara ko bila hashimilakaw kan nin de ye papiye dilan ka bila alikaba o papiye min kun dilanlen bɛ alikaba alakira ko papiye tɛ yen bilen ko bisimilayi dɔrɔn de bɛ yen o taara ka taa lajɛ o y'a sɔrɔ bɔ waya bɛ minɛ ka to bisimilayi bisimilayi ولقد نعلم naam hamziya tigi ka kuma ɲana nin yɔrɔ la kosɛbɛ ولقد نعلم وكفاه المستهزئين وكم ساء نبيا من قومه استهزاء ورماهم بدعوة من فناء البيت فيها للظالمين فناء خمسة كلهم أصيبوا بداء والردى من جنوده الأدواء فدها الأسود بن المطلب أي أمام ميت به الآياء
ودها الأسود بن عبد يغوث أن سقاه كأسر استسقاه وأصاب الوليد خرسة سهم قصرت عنها لهية الرغداء وقالت شوكة على مهجد العاصي فلله النقعد الشوكة وعلى الحارس القيوه وقد سال بها رأسه وساء الوغاء 5 طهرت بقضيهم الأرض فكف الأذى بهم شلاء نعم كفاه المستهزئين ولقد نعلم ولقد نعلم وبعد عن بعد أنك كفئ يضيق صدرك إدسي بكران بما نفني يقولون نبوفو فسبح إكا سناليجي بحمد ربك ni makatani وكن ikake sujudi bi maudui واعبد ربك ike mabatu حتى يأتيك اليقين dangane ya kana ima to ke fatu mana ikanya lama bela jere ka fo ko martaba do be no ko ni mo sera o martaba ma ko takalifu sharia ko bi kabuima oye satsitigi min nga hakilay aunto do ote silent سورة النحل bari ala kira sallallahu alaihi wasallam femmi madaga ale ote daga mowere femmi mabbi ka bala kira ga ote binga o mo kande mana buyan chugo fi ka ferke ni sharende ka sharende bla fembe la jelenye ko to bisuro ka tugu odela note ka fuko da falendo kasro ita ka balagan shari'a o tinya di